Adama Traoré anga foli biye ni awekado Amadou Ahmed Danyogo ka fana fo ka walinyuman ka be loser o be faransi anga foli bay Mamadou Fofana ade ka desango inde ne mo de fam yaw e lawa maso anga dinari re dinari jmendi o be dumi akon me dum o matama fo nanye wara nyini gake nyama don so émission warake ni wati na ka chef na kluba na kistigana ko wa awo kisi na mandi o ayem lawo katigana ayem labe wati de madamo bo kosobe ndo yana anga do kafe kono wara ambe fuli la sama wati na banna me kosobe wara ye away kado radio Nura FM ale jamuka mimbe no edon so émission yi wara de o nyena maya ba o kuma na ale de bo nyena maya anga fuli nton ne be ka nyesha radio so minumbe anne minumbe bara la nyambulu ka be fo ka be wali mando da kuru nyekelena ka fu ya ali be o ko soleto ni ala sona ma atina ke bashiye ko anabi dese ndo ka yira li mana ona ka fo dugu jera kuna funu ko ni chaman badde o be ambulo koro ga yana ngata ndo nga juru be shele ka bo fanja man fe kanga ba na lamini kanga ba kawu awai kado ka dugu minum be ni sanu bi boy ko dusu makka shile do ko be dusu kashi inti do wore ko minye awai kado luka yoro shinwa u papier de bubulo u kemba ka jira ko jamana nyama u de ko ni kemba ka papier di uluma o nu tara yoro minum bo ka ji sanu boy ka fo ko be sanu nyini du ko lo ba nye senet sika ke imbli hali aji minum be ni bagan ya ajiu mi ko abike gele bagan bi sa jango te hada madiuma o kuma bisa kanga bana lamini ana mara yoro chaman be gele bu dala banguli wati be ku ka gele ko nyefo do boli ngoy kunu ka uda sira femima obi talike minyi monopole ko o minyi visite technique ka monopole bi makele mbulu ja ko visite technique era dronte ko hali nono min vana be an fa ya nangwa mako nido ko ni yaye ko gelera ko bi makele ndi bulu o ba saguna songo sigaka o minyi awai kado akasa kanasa o be ya ngunguyi o kuma sa jamana ngono monopole ko nunu o ka laje ka dabla ka jatemine yalsa minyi lafiya o bi se kan na jamana kono chugo min note ndo monopole ko yi a kololo barka kabunde wakabi demokrasi na monopole ko imbe fosisan aywa monopole ko inu ma laje ma kelenga wuli dron ka ta chebe yi ma were shi se ka ta kana ble jamana development na ola ko yi o be no ya tugo anga avancement kera ka temo o yoro kan zade o kala je jinya ma jolena o kuma hali bisa ka fuli la se anga jamana marabawma ba ka wuli ka joni chesiri minunge minum bise ka to la kana bisa bati jamana kono ambu foku wali nyumando ko di chesiri komando 30 masaya amase doni Seydou Jara fana ko ka kluba na Arabie Saoudite Seydou Jara Saudi jamana ka Ibrahim Touré fana bi ale be Saudi ay Amadou Bagayogo be Indonésie anga fuli ani tonu be kan yishama o kuma na ili diko ka fo ka wali mando ndo o be boli ngoy sa minye ko ka boka sura su souteni o boli te biedi yoro indogere boulevard kosobe anga nyo asoro de l'indépendance ala ka ni sababe ami ala ka ni sababe ndo be baningo minyi daba wulile do fambe fe shokol ko kala maiga ambi do de kai no de ye daba wulile do ala ka ni sababe ami ani ala sona kosobe Dubai fana modi sibibe de ka ba na mena ka bo Dubai Dubai koni Dubai abe fu Carole Valentine fana banna mela fo États-Unis Carole Valentine good morning TikTok sanfɛ fɛn bɛ kan sɔrɔ an b'a bɛɛ fo Gawusu Keyita ka TikTok bololo ale kɛmɛ ka fili fiɲɛ fɛ a caman bɛ k'a lajɛ o bɔlen kɔ min ye an ka plateforme fɛn bɛ yen n'an bi sɔrɔ a sanfɛ an b'a maa bɛɛ fo fɛn bɛ k'a lamɛn o sanfɛ k'a bɛɛ ni ɲankuma Lasana Fofana a bɛ di ɲɔ dɔɔni suru la bi o jiginɛ ka girin bi mun ye Adama Togola Damisi an bɛ foli ta ni ka fana sigɛrɛ o ɲɛna kosɛbɛ fɛn min nana ni wa kelen dira bɛɛ ma a ka sogo sa u la ko ɲimi o ka wusa dɛ a wa kelen mana d'u ma u ka sogo sa la ko ɲimi ka d'u ma ne y'a fɔ n ka maa ɲini min bɛ dabɔ fan dɔ in fɛ a ka haramuya ni mun jiginna bi dɔrɔn sule n bɛ sin ka n yɛrɛ bila répondeur ka sigi a bɛ ɲini ka dɛsɛ ndoga ngambulu boko an sigi kundo min ye jamana kono denw bɛ k'an kɔnɔ a caman b'a den Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan b'a fɔ ko tabarikala Basegine Keyita Aïda Magaji ka Basegine commerçant international an kana ɲinɛ a kɔ min ye awai ka dɔ min ye Dirisa Kuma k'a fɔ ka waliɲuman dɔn Dubai an bɛ Dubai maa fɛn bɛ k'a lamɛn bi an b'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn k'a daminɛ Dubai dugu ninnu yɛrɛ tɔgɔ n tɛ dugu tɔgɔ dɔn Dubai dugu kelen min bɛ yen n'a dɔn kana n da don kuma la o tɛ Porto Parta ye wa Porta-Puti Porta-Puti aka dugu Banu Yakuba ko a b'a lamɛnna Zegwa
Mungora ya fadili Mungora nga dugu Dubai mandide ne ma fina ko Dubai mandigo ne ko masa ngo porta potier aka dugu ya be bema wa abe bema e fa wara tengoy dugu intel mi ubita ke wale minge o de ko do no de porta potier ngadi ko porta potier rakro o dugu to wata te ko min ni ko segu ni ko skato ni ko yoro me o te Dubai o te wa aywa o de porta potier sisan sa ko ma kera wale ya ni ke wale min ubita ke nyogo nye de kera ka biaka afoko anga jamana ngono Mali Dubai bien Dubai chama ba de bien Dubai ba mbeka so Dubai yeji me we nyega kon nay toilet bibi ali bita nyega na kada fo bita nyega na blade fo bita Dubai fam ya kabako wallahi Mohamed Lamine Sidibé abe Iraq chen ha ibe kala me ha fo Iraq kosobe anga foli buye iba fo dron mbita Dubai atobe fam ya ala kan ni so bobe ndo mi abay ka do fasiri jakulu olu kuma mbe kuma na sebe ngono sebe min nanga ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau kuma na abay ka do min ya anga jamana anni abay ka do sediawo ni nywanje ela mimbe indicateur du renouveau ya jira ka fo min ya abay ka do sediawo nyama yere damo ki ka do u yere damo binyini ka abay ka do toto boxe sini boxe toto la boxe ko sabula kalutani wora kalutani shegi o baka nyogon kun furgo bo on nofe ko ina fa je nyogon minum be no be studio tamani mo ko fo o ya jira ka fo min ye Europe o ka away ka do ministre min bia yo ka representant Europe to la away ka do ale ko ni away ka do kuma do bo ka bi ya jira ka fo Mali ani sedia o kuma nyogon ya o baka teme oni nywanje wa ka cha ala fe finye boda o laba o bisonga di Mali made kalu nani an be ko lolo kono kalu nani an be gelia kono kalu nani an dorole do an bi la jaba kono masoro do refe ambargo chejugo min be ni umasira alanye yo ta ko pembere dala ako de sira tigela min ye diplomatie min be away ka do bi jamana ngono ako ka do ka fo ko wuli ka jonnu ka cesiri o bi ni ka wulo femina o de away ka do embargo min be dala nyangini o se ka te ka bo dala chugomi ako ni kuma kay mbora away ka do mada ma min ye away ka do Europe uluka la sigiden do min be fa ya akera bu moko ya ako ni jate meneke ma wara be no se ku ye no ko amako gawsu sisi ale ko ni ajira ka fo duna na tawla min ye se de o ka embargo ka wuli ka bo be ko mi away ka do shuko ni dugu saje kalu nani dala baka gela suku bela jire ta kanyeshi ma ako de strategala ninje min fleni ajira ka fo sedia be tablo min ngay ko bi do bare te koy ko ni be fami no fe o de transition awati o kanye do ina fo afora chuko mina transition benga o binyini ka soro away ka do ko la koy do nan na tawla aka cha ala fi bi fen jama me min bi talike benga min be no temena nga jamana marabawu ani ka do sedia wo mo olu ni nywanje ako de strategala min ye benga o binyini ka soro ako dafe ako sabu ni ya laje ibaye ka fo nyogon sama sama ni fen jaman be min ngoni be ka ke dibidibi ni dibila min be ka ke away ka do woni kono ma chaman tika bo minu ngalama ako ni declaration min fleni sedia wo ani Mali afo ku ka se ka bengula delegation la hautani de wuli la ka bo Mali kono ya niki kunda away ka do togo jamana ka togo nyama min be no be for nyasimbe no bo ko fo abe wuli ka joni chesiri min na jiju koro sa min ye kunya abisika no ya chugomi ala de adombaye ako de kama an je nyogon do fana be no be chercher Daniel Kofo ali ajira ka fo min OCI oluka mado be olu yo blaka na away ka do an bara jamana ngona Nasiru Oboko ari fari ali koni ministre koroy away ka do benen togola ali nale min away ka do an ga belebele no be Ashimi Goita Kofo Ashimi ya bismillah bamako bolingo cheyin bita lome bolingo bita Abidjan niki kunda Dakar ka nimbele jile ba jira ka fo min wuli ka jo ni chesuru ko de baka bunya kosobe min be se ka to gerende min be an dala o be se ka bo andala sirka ba ko ako kibari al duma minum be no lu ko ni jirala o de ka fo min ye benga ko ni binyini ka soro fe minga kalu tan woro kalu tan shegi nga o yere fana min fleni se de o jamana nyama o yere damo o binyini ka nyugon kun furgo bo away ka do o no fe do ko tan woro do ko tan shegi andu nga mo be muga ani nanina dibi ya jira ka fo muga ngo kuma yere away ka do o be ala ama ke chugo finye boda ka di bara ko ke telela jamana ka lafiya anga se ka anyere soro nyini fenye o de amedoni mena ko bi ma na fora ko gerende juru min gumbe an gana ko bin nyini ka wuli ka bo an gana ni finya bora mini finya duma ala ka ke amina ala ka no be ala ka ko ni sababu afiri jakulu l'indicateur du renouveau o ka bido boli ndogo ibunya bala modme ganyama bonyanyi asebe ko jaranye ne ye indicateur du renouveau ne ya lebla nouvelle horizon ne ba ale samaka gerena mamu kumalu na kono ode mamani Touré ke akumara ako munye anga chef d'état major no be Omar Jara baru no ba
ba ale kofɔ a ye taali mun kɛ nin waati laban ninnu na mun ye wuranakaw fɛ yen ani Paul Kagame k'u ye ɲɔgɔn ye Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Mamadu Ture a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la ko mun ye wuranda u bɛ n'u ka kɛlɛkɛcɛw bila ka na anw ka jamana kɔnɔ quoi i n'a fɔ u y'a kɛ Mozambique kaw fɛ yen cogo min na ko don n'a nataw la k'an bɛ se k'an sigi n'a ayi wa Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Mamadu Ture a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye wuranda jamana jateminɛ k'a lajɛ san 94 ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko gɛlɛya belebele ko o donna wuranda o kɔnɔna la mun ye guerre civile wurandaw yɛrɛ dama ko u karila ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'an k'a ma ko Hutu ani maa minnu bɛ yen n'an k'u ma ko Tutsu ɲɛma olu ye masala n ka jɔ kɛ t'a la mun ye wuranda kɔnɔna la a kɛra guerre civile ye Fatirikɛba ka fɔ la kɛlɛ in kɔni bannen kɔfɛ maa minnu nana fanga ta n'o de bɛ Paul Kagame kofɔ a ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan wurandakaw bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min na ni ka bɔ da kelen fɛ o siratigɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Paul Kagame a ye baara caman de kɛ a ka jamana o kɔnɔna la lakana sira fɛ dunkafa sira fɛ mun ye wuranda yɛrɛ bɛ se ka kɛ hɔrɔn ye cogo min na maa si kana na i disi da wuranda la ko Paul Kagame ko a ye o baara k'o kɛ o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Paul Kagame i bɛ na ye k'a fɔ ko sɔrɔsi yɛrɛ don koyi o de hukumu kɔnɔna la anw ka jamana marabaw u ye chef d'état major n'o bɛ Umaru Jara Baru kofɔ ko an ka taa mun ye wuranda fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka taa tigɛ cogo min na mun ye wuranda a sera ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na anw n'u bɛ se k'an hakili k'a falen cogo min na lafiya o bɛ se ka na anw ka jamana o fana kɔnɔna la cogo min na Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Mamadu Ture a ko an bɛ don min na comme bi mun ye an ka chef d'état major a kɔni taara mun ye wuranda wa ni wurandakaw ka chef d'état major minnu b'o ye ɲɔgɔn ye o de ye général Jean Bosco Kazura ɲɛma ko a n'o ye ɲɔgɔn ye Jean Bosco Kazura n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ san 2013 ale yɛrɛ kɔni tun bɛ MINUSMA kunna anw ka jamana o kɔnɔna la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ n'i y'a ye ni cɛ kɔfɛlen a taara ka bila MINUSMA kunna n'i ye wulikajɔ min kɛ u ka jamana la n'o bɛ wuranda jamana kofɔ ɲɛma ko o wulikajɔ de kɛra sababu ye ka ni cɛ kɔfɛlen n'o bɛ général Jean Bosco Kazura kofɔ ka MINUSMA ɲɛmaya ta ka d'a ma san 2013 Fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye Umaru Jara n'o bɛ an ka chef d'état major kofɔ Paul Kagame o y'a bisimila bisimilali in kɔnɔna la u ye kuma caman o tɛmɛna Paul Kagame a n'an ka chef d'état major u ni ɲɔgɔn cɛla u la mun ye jamana fila n'a bɛ wuranda kofɔ ani an ka bali an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na gɛlɛya mun n'o bɛ an ka jamana kɔnɔ wuranda bɛ se ka anw dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ o gɛlɛya o kɔnɔna la Fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye Paul Kagame jateminɛ k'a lajɛ ale ye sɔrɔsi ye a nana fanga la coup d'état de la maa mun fana filɛ an ka fanga la bi n'o bɛ Asimi Goyita n'o bɛ ale kofɔ siga t'a la Asimi fana coup d'état de kɛra sababu ye ɲɛma ni kana na a ye fanga la o siratigɛ de la k'an ma sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la siga foyi t'a la mun ye Paul Kagame a bɛna dɛmɛ ta ka an ka jamana ka a sɛgɛrɛ Fatirikɛba ka fɔ la mun ye Mamadu Ture a ko maa dɔw yɛrɛ b'a fɔ bi an bɛ don min na comme bi ko n'o y'a sɔrɔ Paul Kagame bɛ Mali la ko Asimi Goyita ko o don an ko mun ye Asimi Goyita ye ale ka farin ni Paul Kagame ye Fatirikɛba ka fɔ la hali bi a ko ɲininkali caman kɔni bɛ malidenw da kɔnɔ bi an ka chef d'état major a n'an ka ministre minnu ka baara ɲɛsinnen don sécurité ko ma u ye taali mun kɛ nin waati na wurandakaw fɛ yen k'an bɛ se k'an sigi n'a ye k'a fɔ ko don n'a nataw la wuranda bɛna dɛmɛ belebele ta ka anw sɛgɛrɛ terroriste ko sira o fɛ n'Ala sɔnna ma ko don n'a nataw la ko wuranda bɛna formateur bila ka na anw ka jamana o kɔnɔna la i n'a fɔ irisiw ka formateur bɛ anw fɛ yan cogo min na ka anw ka faamaw n'o bɛ anw ka lakanabaw kofɔ k'u kalan k'u ni jɔ ka se k'u disi la jugu disi la cogo min na kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ mun ye nouvelle horizon ale kɔnɔ maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de ye Mamadu Ture Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika n dɔgɔ Elhaji Mahamani Gaba ale kuma bɛɛ n dɔgɔ min ye i k'a dɔn an k'an farati u ka wulujuw n'i y'a fa dɔ ta o b'i kin an bɛ donni min na i ko bi ɲininkali de bɛ ka kɛ i k'a dɔn jamana yɛrɛ ladonko sira fɛ yalima jɔnni bɛ se ka Choguel i k'a dɔn Kokala Mayiga jɔnni bɛ na a nɔrɔ bila to min a sigilen don a bɛ sɛbɛnden min kɔnɔ o de ye soir de Bamako ye u ka bidon bɔlen kunnafoni i k'a dɔn juru don n'an y'a ta jagoya ye an k'a latɛmɛ aw ka faamuyali sɔrɔ a la nka o ti bali an fana bɛ porokoto waati dɔw k'an hakilinataw k'olu di dɔgɔ min ye i k'a dɔn an bɛ donni min na i ko bi masɔn a ka i k'a dɔn sojɔ n bɛ se n tɛ se o bɛ dɔn yɔrɔ min o ye kokoju i k'a dɔn o kɔrɔla ye a ko de siratigɛ la min ye maliyɛnden caman bɛ yen minnu kɔni nin kumakan min filɛ ni an bɔra k'a fɔ sisan u sera k'a sɛgɛsɛgɛ ni k'a dɔn ala ni Choguel Kokala Mayiga premier ministre ala ni i k'a dɔn ka premier ministre ya o sababu a ko waati tɛmɛnenw na maliyɛn camanba de bɛ yen minnu kɔni gɛn bɛ ka wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ k'a jira k'a fɔ ni nin cɛ in nana n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye donc ala ko ɲini fɛ i k'a dɔn k'a bi kɛ anw bolo sɔrɔ fɛn ye a ko de siratigɛ la wulikajɔ kɔni kɛra fan bɛɛ fɛ M5 RFP u ka ɲɛmaa min filɛ nin ye tarata don olu min kɛra sababu ye tarata don kalo tile 18 san 2020 ka i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita k'ale dafiri u ka ɲɛmaa in
awai ka do o de sugandira ni ka ke premier ministre nga be doni mina iko bi sangele obi nyini ka kunje ndo ka do ka fo min ye premier ministre sugal ko kala maiga faso de ku fara nyanga ku ben ku ke kelinye kwa desember ka awai ka do oke sirike ba ko akwa hakli bala juin et juillet 2021 pour min ye premier ministre sugal ko kala maiga ayubli ka joke plan d'action min be na be plan d'action du gouvernement no EPAG na bo ko fo awulila awai ka do ka to la fasa o kera yoro mi o yesente awai ka do onye korola yi atara la fasali ke akera so biye ben di sonjara hali mami numbi sente kono abe tegera fo abe yamaria di sugal akasika baraka akechu ko nyumana sugal ko wala maiga yalla saka sika bara indaile adaile ko nyuma fe ambe doni mi ko bi fo dengelente ambe saka fo ko bul ngono ni be shimima ko o kera ne ka kuma tere abe fasiri kono fasiri de afo wamba ba ma yelma ko de strategala fasiri ke ba ko akoni ye jete bine ke ba ye ka fo bul ngono ni tise ka shiama ma do be minu mbe ka la fasali ke ulu be ka fami vo o de ka fo sugal ko wala maiga ko anga jamana be doni mi ko bi sorasu monter en puissance fama ko be ka yele chugombi o be ka yele te o be ka doke chugombi o be ka doke te nga ku bi nyina mingo ko imbela jele sugal no tede ma minu no do ko ya anyire ka sorasu la kawi ulu ye wuli ka joni chesiri minu nge ku yere ka ko uta bala ka do ka fo ko ulu de noy awai ka do ni ngo bela jele ma kan uta ni ko noro sugal ka abana ajuya yoro de la ajuya yoro de de ka haram ya ni min nyena o be bo sugal tayala min mai o be to sugal bulu o de sugal tayi alfo fasiri ambe fasiru kalande amba be kala fenfe mana anti mashiga barala amba nyira ka defense dila wa amba nyira hakilla taw fana ambo defa mashit se ka amboka nga fasiri miye ka kala kala saw mo bikede ha sika fuitala ay lajuguma yorode o de ni min nyena o be fori ka babulu ko di surasuma min nyena o bi nya shakilima ay nota surasu ga ministry sajo kamara atara assemblée la kata nyira ka fa libi shogal kamara kono ale be shogal ka gouvernement abo de kono bara min be ke shogal ka plan d'action gouvernemental o ka bara kele olu de do mais ayi abada otiye ndo afrika ba ko hali bi akoni e jatemine ke mai ka fo ni maka nungo ni chama be ulu folimbe ako de strategela mado be minungo ni wuliledu uli ka jomi ngono nana ulu kemba kala gushi suku beta anye sugar maka jira ka fo transition haka jammi nye sugar le kwa teka se ka fo dengele ateka se ko ke ma chama be minu ya jira ka fo sugar dongo ala aka waliya nyumante ko minya awai ka do mawbe ka la gushi fambe fe adese meka maw fara nyuanga ako mingembe ko kamana go ti dore ko ubeni mbele jele na popa po ni fem bela hali bi minye premier ministre awai ka do anga president o ka dane atambe ka da premier ministre ka abi barala awai ka do chuko mi gadai akoni ajete mine ni mbeta ka fara nyuanga fen jama be minu ngoni awai ka do wulika job barka bo ne do kosobe ambe do mine ko bi ako sabu minye awai ka do shogal ko wala maiga ani ashimi bitabulo minga da ma do be luko ni kemba ka jira ka fo ashimi sigile do abeke miri sabu ni do nga boy ni la goshi ni vennu do kera tinza achara nga hali na le ko kwa be shogali bla joni bina bla awai ka do shogali no la ni ngali to mi be sigi abe sigi de ni ngali to mi abe sigi nyama ako joni bina shogali remplacer ako de ni ngali min woni kembe ka anga president ere min gembe ka kamana gwa la shogali no roblali ndo akamana gwa be de la note minum be fe shogali kata anake uluko ni nyembe male ube ka bulungono ni shimami ma o joni ako ni njayimbe awai ka do shogali ere ka gouvernement ablay job bulungono ni ko ni shimbe ale dema yelsa minya awai ka do abise ka shogali no robla chugomi ma minum be nu be fe shogali kata awai ka do ulude ka kuma ka nyoyi nga shogali abedo mi ne ko bi ko imbe gele abulu kosobe atinu ya de minya awai ka do ma do be no be Union Nationale des Travailleurs du Mali no bo ko fo yen dem wulile do wati laba nun gonnana adola yen tem du ika awai ka do afari buluka na kata o kausa akabla ijugala do ko na sako yen tem ale wulile do ni wati na kema ka tabale gushi o teddo wala no fa ko minye shogal ko kala mayga ale kata ako be ka boy minye ngunu kuma o fana ya jira ka fo benga min be ka nyini aw ni seda aw ni nywanje ko seda o yere la ko ma do be minye for nyasimbe yadema ku for nyasimbe ku ya nyina fe aka wulika joni chesuru beke kata de mana nyama no fe no ashimi ko la convaincu jagoya mi se ka to abe shogal bla la hawla ako jugara sa shogal ka ko karabarai o nyama ni shogal ko ni na bola premier ministre la ka ko yire ke makoy o ya tale retraité politique de la ayo jagoya yo afara ayo jagoya de akorola o me chere la anga na nywa nege ne yere ko ni mafuyi fomya ai ima mi ngo
ngote ne nyama mamu no be feka sambe fenta parce que ni president ma ba fo la ne re yin sigi ka America Choguel yere chou fara klika aka fo nyama benyana awo ale tse ka nya fuyi ke ni Ashimi Mambi ni asota kalama awo na ya korbo min gara bandawlo bi kala sa aba kalama akaram ya na ya korbo aso ye bandaw déposer awo na Choguel bi bara de ka sura to asoka fende asim nga bara kala ko banaw pew me ka enyamba anga na nywa nege ni min dara ni fanga infana ka ujobula kui ajobula de ka tsika ke fanga iti ka ke lusula se min gadi alo dongo yo tama min ga imaye wa ayira yenta mi ka wuli ni wati na ka kodo nyenyini ni yere o wati ya ay nyama aywa ni ko no famele no koi ko ni no te ka wuli ka ta fose da o yere ka nyino fo luka ta o ka ta shimi jagwela convaincu awo pour ko bisika Choguel bla o here wanyama ala de be faraga no ta bitade aywa ala ka nyaka ala ka farambe ka ami no ta tali koni fona ko wore da aywa fasiri ka ba ko ako kuma na minye jamana kono ani jamana koka ma chama de wulile do minu ngoni bi fe premier ministre ana ka president awai ka do luka farabiu bo nywana o kuma na mi do mene ko bi da wulla songola maye Choguel ko kala maiga awai ka do wuli ka jobe an no fe ka ko mi bi se ka to abise ka boaji wora la chukomi premier ministre abise ko bla chukomi ako bella benedo fem be dambe keneka abi do de ke do aunga be minna jamana ngono ala ko latike jamana yi fatir fle elaji mamandu gaba ale ka fasiri do abe awai ka do soirde mo ko gono ko bido boli ibinya bala madame ga nyama bonya asebe ko jaranye indicateur duro nouveau ne ba ale sama ka girana nyama abena tanima tori ka ale bla jikala na abika nyana ko jisuya flati munye bala Sumaila Traoré akumara indicateur duro nouveau o konala ako ko ngata Gabriel Turula nandu na Gabriel Turula ibe na ka fa ko me sangna ka jekulu yere dama o kelme ka masranga shoni ka asebe koroke tala wati temenu na iboda koni ndira ka fa ko munye Gabriel Touré a munye furo be do yoro muna no be morku kofo nyema ko jite akona la ko jifo ko ota akona la nyema kibora ndili akara sababu ye muye saniga do fana be Gabriel Touré kona la uye kuma chairman fo sori Ibrahima Keita ame domna kombi ayo korafam ko o shele kanyashi jime kante ma o ma dugo mashila ga muye sori Ibrahima Keita o de kama ngi mangoni ma tori ka blajigala na abika nyana ko jisuya flate sori Ibrahima Keita ay ya fa deli kanyashi jime kante ma ay ya fa deli o jime kante ka ya fa ama kusobe Allah akibaru bala Sumaila Traoré namu ako ni ko njate mine ka alaje munye jime kante adulente mashila Gabriel Touré ra konala akaja kene era sirafe munye jime kante abe deme taninga manifun konun ku usigare jime kante ye maye nyama amana munye abo odefo jime kante ye maye sanan wati bala direna aka deme obe taninga banabato konun ku usigare labitani so konna wala patrick baka fola kabi munye jime kante ale konun bora ka kibora ninka adi ka foko munye morgu munno obe Gabriel Touré konnala ko sigata la ko jigo gele ko oba akonnala de nyama ibe na ka fo kabi doni mun gama jime kante abora kanifo munye saniga jokul do fenetra munye conférence de presse ka to okena ko oshi conférence de presse kenega nyama ibe na ka fo ko dega shishi ko abora karato dade sori Ibrahima Keita aye kuma chairman fo syndical si national do santé euro konnala adusu bora aye kuma chairman fo anyesi jime kante ma aka ja kuma do horela ayira ka fo o jime terroriste de o jime terroriste de o jime kanga daka kantigere nyama kabi wati muna ni chengo ni aye ni kuma ka afo nyama ma chama ngoni yire nyinga kuma chama fora o kuma na mune be ni chenne jime kante che anga jamana ira kona la manifi mesegi sigita ntoji kani babu na swanta ka mo ku segere ni ko fo na swan ni menace de mort nyama aye manifi ngoni ku kamana ga o strategie la ibina e ka fo ko wuli ka jokera damado ni o ko fe ni che ko fo le mune kuma faratile no obora adakuno no de sori Ibrahima Keita ye nyama abora kunu ka kuna foni ninka adi ako abi nyashi jime kante ma a jime kante ka yafa ama aba fo Gabriel Touré barakalo nyina barakala bela jilenka je ka farale ka yafa ko odeli mu ye jime kante fe ako c'est trop tard ako tebe ngachengo c'est trop tard nyama koko wati muna kale beni korofo mboka nyasi jime kante ma ko ale kun dusu bole no kosbe ko dusu kashide ale bla Allah ko akonote ko nyama kabe ya fadili ko jime kante ka ya fa ama wa kofa akasa wata nyona flake ayafo ko fa akasa wallahi kata nyona flake kosobe
Fatigiba ka fola ako koni mana ke tugo tugo munye cha koni yafa dili yafa ko munye jime kante abena yafa chema wa o fana nyingale munamba atomi koni ko osigi wala saka jime reka korofo ninga asebentia ka ira ka foko jime kuma mfa ko mu Gabriel Touré morgu kono ko nyema ko jiko tana be ibena ka foko mu alamsa donno yere kuni na bena mekalo kleta ane flama Gabriel Touré yere konala docteur Loseni Bengali na le président du comité sécurité et hygiène du Gabriel Touré ale ira ira ka foko jime kante korofo mpo o sigata la ko wuli bali do ko gonteka ko odo ko mu jiko gelea nyema ka be morgu kono abana asera uni mbema wa kono dimite ko ngunye dimidu tadura kata non mais c'est à dire que tiens langa na nywa nege anga jugunde le farafin est méchant souvent on est méchant de wallahi de alay c'est à dire que tiebe do minini bona bato ni fen do minu no fe ni mo be o donti jime bi don soro ka ke ka bona bato furake fo ma do yere bi nyama mari kana lillahi kana law ka di mema te ko ata o juwa de barka buana che no fe adama de amai wallahi note ala kan ni sababe ala kan ni sababe note ka kuma fuka ta hadama de isigile ko kandige ale bitanya fo procureur nyana anda do ko ni be chugo mina note e so transmis ko ni dira akata mi awai ka do katanya folike awo ala kan ni sababe Umaru Kamara mbifo fasiri abitanai ndo mi awai ka do fasiri be l'indépendant kono l'indépendant o ka bidon boli e ka do kuma mbe ko mi awai ka do jakulu mbe an bara no ba wele ko parti sadi kunu uye kuno foni dila uyolu wele ukanyama ba atunumbe Umaru tunade Umaru dawa ko Umaru tunumbe parti te Umaru yorodo Umaru yere ka dembaya olu te Umaru yorodo Umaru be mi baru be mi anga jigi kolon kokono jona fasir ke bako akoni e jatemine ke ibay ka fo kabiri avril kalo away ka do o damine je do be enver no ye parti sadi o nyama bay no be docteur Umaru Mariko na ba ko fo no machita do Umaru bi dabolo minga akwa aka famille olu ta do aka parti yere olu ta do no funi ndira kunu away ka do ka parti yere siège la nyoko nye belebele mi na kera ka kuno fundi la wele o ka bureau national away ka do fe olu de ni nguna funi olu yodi o de stratégie la maramu jawara alekum be nango Amadou Mariko ale away kado du den doy ale yere fana ku be anu ka secrétaire à l'organisation o de stratégie la ko ni jete meneke nyinigal de tomi sigira Umaru be mi uwe Mariko uwe Umaru Mariko akoni njabi mi vlene ma kelen de biseka ni njabi fanga be minu mbulo bi no ye transition nyamawi akolu de biseka away kado ni njabi di Umaru Mariko atununa abi away kado kalo kelen mbonyongo abo bo président Mindo parti minangwa mako parti solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance o te sadi wa ikaro ka fo olu de koni beka Umaru yoro nyini abeka nyini fambe fe Umaru te kaye akoni ngo yin joro na ko baye minya away ka do Umaru aka famille politique o ta do abi yoro mi Umaru yere ka demba ya o ta do Umaru bi yoro mi akokunu ni ngo ngoni adara kuna fundila ukloka secrétaire à l'organisation fait sadi tola minya jira ka fo Umaru ka nyini ni koni obese na halbi kase ka do Umaru be away ka do famille ve Umaru desemba kaye akwa ale yere koni ni Mariko enyoanye labana okera kairai akoni ndo Umaru tereke do kun nambe boy ale ni Umaru enyoanye usrafe kaba doni kama fuka na shambi doni menako bi nango Amadou Mariko na le Umaru awekado adneve doy kale koni ajira ka fuka ni Umaru ko luma nyoanye ako parti sadi uyengalu ndigia ka yira ka fo maminu mbe no lube ka fo ku Umaru Mariko e faraji uyadu nyetede ako maminu mbe no be ka fo ko uyaye Côte d'Ivoire ko farate nyei minu nyere fara ko Umaru Mariko ko France ambassade mimbe anfa malikono ku Umaru Mariko ye oyoro ina ndo ko fana awekado ko te nyei parti ya jira ka fo transition awekado uluko ni be ko imbe takadaw ku fe mi mana Umaru soro chen note muso note transition awekado ulude nodu ako conference mi vle ne awekado minyi akeneka ya jira ka fo ko imbi tabolo minga ka washi leta ka nyesha ma terrorisme politique awekado ode ko ni tambe bisa minyi awekado kala gushita kuna funi sira fe lenjaju mediatique ode ko ni fana odabombe ka nyeshi ni ngo bela jilema ako temene ngo ka boy parti e bolongono ni shi ma minyi rama ode premier ministre shogel ko kala maiga ka jira ka fo ko imbela jelenya awekado shogel ko kala maiga ka be ako bela jele jubajula sabu ale de be ka démocratie avec ko lagushi démocratie la fasebo avec ko lagushi avec ko beke yelsa ka démocratie awekado ka noni ako ni ngomi vleni Umaru Mariko jongo ala awekado abi doni mena ko bi
min ye awa fɛn dɔw be n'o bɛ dibi ko fɔ maa minnu bɛ fanga la bi u bɛ fɛ ka o min waliya sɔrɔsiw awa i ka don u bɛ ka dɛmɛ ta ne ka ɲɛsin olu de ma min ye Doro Jara ale y'o bɔ k'o bin madame Mariamu Jawara ale ye Mariko ka conseiller dɔ ye a y'a jira k'a fɔ min ye awa i ka dɔn tableau cogo min yɔrɔ min bɛ n'a bɛ Cour suprême du Mali n'a b'o ko fɔ bolokɔni olu kɔni taara awa i ka dɔn ko in da ye kabiri min bɛ kalo tile 5 tɛmɛnen olu taara ka taa yirula awa i ka dɔn 72 heures de b'u bolo yalisa ka se ka jaabi d'u ma Umaru Mariko ka lahaliya a ka se ka ɲɛdɔn cogo min a ko président min bɛ yen n'a bɛ Sadi tɔgɔ la n dɔgɔ hakilila jiginna janvier kalo tile 4 tɛmɛnen min ye awa i ka dɔn a ye kalo 1 bɔ ɲɔgɔn a y'o kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ kaso ko fɔ dɔwɛrɛ tɛ kumakan dɔw bɔra da min bɛ tali kɛ lagosiw ni nɛni dɔw ma ka ɲɛsin premier ministre ma n'o bɛ Choguel Kouala Mayiga ko fɔ avril kalo tile 2 Adema kɛlen ka weleli kɛ min ye san 30 awa i ka dɔn o ɲɛnajɛ san 31e anniversaire o ɲɛnajɛw kɔnɔna la min ye Umaru Mariko a na kɛ a da ye falakɔnɔ bin tigɛ ka ɲɛsin anw ka sɔrɔsiw ma min bɛ Mora mara min bɛ o kɔfɔ an ye bɔrɔntɔli min kɛ Umaru ye fɛn fɔ fɛn min ni o ye fɔbaliw ye i n'a fɔ sɔrɔsiw kɔni hakili la cogo min a k'o de siratigɛ la Umaru kɔni kaba a y'o fɔ n'a jirala k'a fɔ ko a ɲininen don Umaru pulugusu hali sini Umaru awa i k'a dɔn a ma ye a ko kuma Sadi y'a jira k'a fɔ ko in kɔni bɛ taabolo min kɛ ko bi wulikajɔw kun kɛra ka taa Umaru nɔfɛ ka taa lajɛ u y'a ka sokɔnɔminɛn bɛɛ kɛ kɛnɛmaminɛn ye ka so filenkolon ci k'a da kolon ci ka hali dɔw ka telefoniw minɛ ka ndaraki nka o n'a ta bɛɛ Umaru awa i k'a dɔn a ma se ka ye kuma bɛ don min na i ko bi ko Umaru a ka parti t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min ye awa i k'a dɔn awa i k'a dɔn dukɔnɔmaw olu yɛrɛ fana t'a dɔn Umaru Mariko bɛ yɔrɔ min mun dun ye baro sɔrɔ mun ye Umaru sɔrɔ ɲininkali cɔ min a sigilen don ayiwa n dɔgɔ a m'a kɛ cogo min an n'a lase limanaw ma sabu ko in bɛ dabolo min kan i jagasere do ko ye min ye kuma kɛcogo a dɔn n'o tɛ n dɔgɔ procureur Touré bɛ yen abada kana sɔn i da ka fɔ dɛ n b'o f'i ye dɛ n'i y'a ye cogo min a fɔ ten i k'i yɛrɛ minɛ dɔgɔ min y'i ka baara ye a b'o de demander maa si ka n'i nɛgɛ ha kɛ cɛ ye ha don ta n'i taara wo la maa si tɛ personne m'o f'i ye dɛ i ka minɛ i jo kan o kɔsɔn i ka minɛ jalaki kan Ala k'a ni sababa bɛɛ o kuma baro a bɛ yɔrɔ min ayiwa Ala de y'a dɔn ba ye n'o tɛ an kun y'a mɛn a fɔra ko a bɛ Faransi ambassade la dɔw ye ja dɔw yira k'a bɛ Faransi dɔw fana ko k'a bɛ Côte d'Ivoire mais pour le moment ni parti bɔra k'a jira k'a fɔ ko olu t'a yɔrɔ dɔn ka tila ka ko bɛɛ ta k'a da transition kun ani Chogueliw kun a ko bɛ yen sa an ka dugawu kɛ ko in bɛ yen Ala k'a nɔgɔya l'indépendant u ka fasiri don u ka bidon bɔli kosɛbɛ Madumɛ ka ɲɛma bonya ye a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye mun ye soit de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Yusufu Konate a kumara a ko an ka taa mun ye Comatex SA o kɔnɔna la a ko Comatex baarakɛlaw ɲɛma u kɔni kɛlen bɛ ka guwara ka a sɛbɛkɔrɔ da nin waati laban ninnu na mun ye Choguel Kouala Mayiga ale y'a jira k'a fɔ ko CFA wari miliyɔn 600 ko o juru ko o bɛna sara mun ye Comatex maaw ye a bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Comatex baarakɛlaw yɛrɛ dama ɲɛma a n'u ka Sénégal u kɔni kɛlen bɛ ka masala ka sɔ k'a kɛ ta la ni wari kofɔlen nɔfɛ koyi Fatigibaga fɔ la a ko kunu n'o bɛna alamisa don ma mai kalo tile 12 Segu kɔ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko Comatex baarakɛla minnu bɛ yen ɲɛma u bɔra i n'a fɔ dakɔnɔ ɲi u ye sitigi belebele ni k'o boloda pancarte min kun b'u bolo u kun kɛlen bɛ ka fɛn jumɛn de k'o sɛbɛn a sanfɛla la u ko ko olu baarakɛlaw Comatex baarakɛlaw k'u tɛ sɔn abada musaka mun na a fɔra Choguel Kouala Mayiga fɛ olu bɛ CFA wari miliyɔn 600 k'o kofɔ o musaka mun o bɛna don olu ma n'a fɔra ko o musaka fɛnɛ ko avocat ka wari ka tigɛ o la wari mun o bɛ t'i jɔ mun ye CFA wari miliyɔn 128 avocat ka wari ɲɛmako ye fɛn ye k'u tɛ jɛn n'a ye bi k'u tɛ jɛn n'a ye sini kosɛbɛ Fatigibaga fɔ la a ko n'i ye nin ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye compagnie malienne de textile Comatex o ta ale wa ale de usine fɔlɔfɔlɔ ye an ka jamana in kɔnɔ la mun kɔni bɛ fini o dilan a Kolobakari la 1968 a kɛlen bɛ ka maa mun ta baara la a bɛ t'i jɔ fɔ maa 1300 o na a kunkanfɛ o la a bɛ nin ka waati nin bɔ mun ye Comatex SA a donna gɛlɛya belebele o kɔnɔ la marama minɛ minnu bɛ yen baarakɛ minɛ minnu bɛ yen ɲɛma olu kɔni u kɔrɔla kosɛbɛ a kɛra sababu ye mun ye gɛlɛya o nana Comatex o kɔnɔna o la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Comatex baarakɛlaw u ka juru mun bɛ gouvernement na n'o de ye CFA wari miliyari 2 ye gouvernement la y'a laɲini k'a fɔ ko min ye miliyɔn 600 olu bɛna o sara ka bɔ juru in na kabini waati mun na kuma in kɔni fɔra ɲɛma a kuma ko a cayara dɛ mun ye Comatex baarakɛlaw u ka Sénégal ka ɲɛmɔgɔba mun bɛ n'o de ye Ablaye Jakite ɲɛma ale kɔni ye hakilina dɔ ta a ko Sénégal baarakɛlaw n bɛna mun fɔ a ye an kun ye avocat k'o ta avocat mun ni a b'an ka dossier ninnu kɔni ka a fɛsɛ mun ye jamana yɛrɛ ni an cɛla la walasa an ka musakaw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko o avocat in n'a
ma ɲɛ k'a fɔ ko seko wari miliyɔn 600 ko o sɔrɔ la jagoya do miliyɔn 128 ko kan ka sɛla mun ye o avocat o tigɛ kɔnɔ Fatigiba ka fɔ la a ko maa minnu ye taama kɛ kunu n'a bɛ Comatex baarakɛlaw kofɔ u k'u ka syndicat n'o bɛ Abulayi Jakite n'o bɛ ale kofɔ a filɛ ka nin kɔrɔfɔ mun fɔ nin ye olu n'a ma bɛn avocat ko kan bi olu n'a ma bɛn avocat ko kan sini k'u ma bɛn a kan dɛ est-ce que Mali awɔ la hawla ne ko an bɛna ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn faamu don jumɛn wari kunbɔlen wari mugu de c'est pas possible ne ma kunbɔlen e ni baarakɛlaw ma bɛn a kan n bɛna histoire dɔ f'i ye ne ni dɔ ye ministre dɔ ye baro kɛ waati tɛmɛnenw na tellement que n bɛ fɛ k'a jira i la n ko Mali ye anw yɛrɛ de y'a problème ye a ko histoire dɔ tun bɛ yen situation dɔ don k'ale yɛrɛ to ministre so dɔ la o situation ale y'o régler o wari tun bɛ taa min ye miliyari 1 a chèque n'a fɛn bɛɛ kɛra k'a d'a tigiw ma i y'a faamuya mais o miliyari 1 o chèque n'a fɛn bɛɛ ma kɛ ale yɛrɛ ɲɛna koyi ale bɔra ministre so in na ka san dama dama kɛ ka yɛlɛma ka na ministre so wɛrɛ la o dossier 1 o dossier 1 ale tilala ka taa o dossier 1 ye o fana bɔlen don o dossier 1 min sara la dɛ o bɔlen don yan'a ka kɛ miliyari 1 dɛ a kɛra 1 milliard 400 millions est-ce qu'il bɛ k'a faamuya c'est-à-dire dossier min kun don ale yɛrɛ y'a gérer dossier datugura a banna miliyari 1 kɔni taara donc dɔw y'o ta k'o dun mais toujours le dossier est resté a ma ta au lieu k'a ka kɛ 1 milliard ye tuguni dɔ de farala kan ka kɛ 1 milliard 400 millions ye 1 milliard c'est-à-dire jamana an bɛ kule de la dɔrɔn quoi c'est-à-dire on veut que jamana ka lafiya on veut que jamana ka bɔ nɔgɔ la mais anw yɛrɛ don quoi c'est mɔgɔ tɛ dɛ bilahi anw yɛrɛ de don wallahi ne n'Ala cɛ est-ce que t'a la dɛ anw yɛrɛ de don koyi ka foyi t'a la Mali gɛlɛya ye malidenw yɛrɛ Ala ka ni sababu bɛɛ ɲɛma nin baarakɛla ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ u bɛ jamana marabaaw kɔni k'u wele olu ni syndicat-jɛkulu ninnu k'o mana k'a ma ko jɛgɛ ko a tɛ ka tila o kan kan dɛ k'u b'a ɲini mun ye jamana marabaaw fɛ u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i n'a fɔ Sogɛli Kɔgɔla Mayiga y'a fɔ cogo min na musaka mun n'o bɛ miliyɔn 600 in kofɔ k'a bɛ na verser bɛɛ lajɛlen ka compte bancaire la ko baara in kɔni ko a ka kɛ ten ko n'o tɛ miliyɔn 600 n'a fɔra ko aw bɛ na avocat ka wari k'o b'o la miliyɔn 128 avocat min yɛrɛ n'a y'a ta ka sɔrɔ a ni baarakɛlaw ma jɛn a ye avocat mun n'a y'a ta ka sɔrɔ baarakɛlaw ta a kalama mugu bɔlen ɲɛma ko a bɛna yɛlɛma don ko la k'o ye fɛn ye k'u tɛ jɛn n'a ye bi k'u tɛ jɛn n'a ye sini kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Swat de Bamako ale kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla de o de Yusuf Konate Mariama ka ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ bonya barika bonya diyara n ye nɔgɔ yan'an ka taa sugu la min ye awai ka dɔ Yusuf Kamara ale ka babu o bi yan Yusuf kumanin bɛ l'indépendant a ko awai ka dɔ taji a sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ anw fɛ ba Maliba in kɔnɔna na a ko nka litre miliyɔn 4 ala barika la dɔgɔkunu Guinée frontière la an y'o minɛ a banna litre 4 millions de litres wayi 4 millions de litres o tɛmɛna frontière fɛ kunu ka bɔ Guinée taji n dɔgɔ baara ka kɛ dɔrɔn ɲɛma u tɛ kuma o u tɛ kuma de ayi u bɛ kuma u b'a di minnu ma ka kuma o fana bɛ yen o n'o tɛ u bɛ kuma dɛ u bɛ dɔ fɔ mais a tɛ faamuya de a tɛ faamuya o de ye problème ye parce que fɛn dɔ don o fana ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna nɔgɔ min ye taji a ko gɛlɛyara kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ko in gɛlɛyali tɛ dɔwɛrɛ ye maa caman n'i y'u ɲininka u b'a fɔ ko transition don u b'a fɔ ko Mali gɛlɛya don k'an ka bɔ fili la taji ko gɛlɛya in tɛ Mali dɔrɔn ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen don a ka sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ taji ŋanaw yɛrɛ awai ka dɔ olu kun kari bɛ ɲɔgɔn na Ukraine ani Russie u bilama in a kɛn bɛ awai ka dɔ gɛlɛyajuguba ye dɔgɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'o cogo la min ye nanzaraw fɛɛrɛw barika ka bon kosɛbɛ Total Oryx Shell min ye Olia Energy nin bɛɛ tan bɛ jagoya grève la grève tɛ koyi taji de tɛ yen nɔ tɛ u tɛ taa grève la o nka u bɛ grève la Fatirikeba ko a ko de siratigɛ la min ye awai ka dɔ anw ta in CEDEAO fana kɛ ɲangini o nana ka na da kɛ awai ka dɔ foroba mugu la a ko nka Mali gouvernement ani sɔrɔ bosonba dɔw bɛ yen jango tɛ min bɛ awai ka dɔ chambre de commerce et d'industrie du Mali ɲɛmaaba awai ka dɔ n'o bɛ tali kɛ Yusufu Bacili min b'ale ko fɔ ale ni ɲɛmaw kɔni fara bɛ ɲɔgɔn kan da bɛ Yusu ye sunɔgɔ ta ye su fara tile kan a b'a sen kan ne yɛrɛ ye Yusu ye jabara la kunu fo k'a cɔlɔ kosɛbɛ fo ka dɔ bɔ a tulo la ala cɛ fo k'a cɔlɔ fo k'a fasa ala ni sanni ka segin bolo wallahi Fasirikeba ko a ko kuma na an bɛ don min na i ko bi min ye awai ka dɔ nin ko in n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ an ka station na sotaramaw bɛna jɔ taxis bɛna jɔ min ye awai ka dɔ min bɛ se k'a to gasoil bi sɔrɔ waati dɔ bɛ kɛ a bɛ jira o la ko gasoil fo a banna nin ko min filɛ nin ye o bɛ kɛ awai ka dɔ o bɛ sɔrɔ sababu min fɛ Ukraine ani Russie olu ka kɛlɛ min n'o dabɔlen don awai ka dɔ nin waati laban ninnu na mɔgɔ min ye pétrole yɛrɛ jabalaba o ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu ye kuma bɛ don min na i ko bi u dɛsɛ bɛ ka awai ka dɔ
dɔ anw ka yɔrɔw labɔ ni taji ye min ye away ka dɔ fɛɛrɛ ni dabaliw fɔra ko a bi tigɛ min bɛ se k'a to ko ninnu bɛ nɔgɔya cogo min nɔgɔ ni y'anw ka sous région lajɛ Mali taji bɛ nɔgɔya ni away ka dɔ a bɛɛ lajɛlen ye sabu anw fɛ yan away ka dɔ litiri gasoil ni essence k'a daminɛ 152 ka taa se 150 la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ dagosi a b'o dagosiw la sirikaba ko a ko di siratigɛ la min ye nin maa kofɔlen n'o ye jamana ɲɛmaaw ye u kalikan don yalisa min bɛ se k'a to fasodenw bɛ se ka lafiya hali bi u se ko n'u dɔn ko u n'o kɛ o de siratigɛ la min ye taji ye a nana ka na mange mangeli in ti dɔwɛrɛ kɛlɛ o bɛ yen taji tɛ ka sɔrɔ jango tɛ ka na anw ka jamana ninnu kɔnɔna na maa dɔw bɛ yen u y'o kɛ fɛɛrɛw ye ka taa gɛrɛfu la a ko nka o n'a ta bɛɛ n'i ye jateminɛ kɛ yalisa ka se ka away ka dɔ taji sɔrɔ anw ka jamana in kɔnɔna na citerne 52 jamana faamaw away ka dɔ olu ye wulikajɔw de kɛ ka négociation dabɔ min bɛ se k'a to o ko bɛ ɲɛ sɔrɔ dɔgɔkun sa maaw dan bɛ away ka dɔ an bɛ bali ka bɔ min kalama citernew kunkan bɔra a camanba de 52 litiri miliyɔn 4 o de b'o kɔnɔ ni k'u kunda ba Maliba in kan ka bɔ Guinée Conakry kɛnɛ in kan président min bɛ ni directeur min bɛ n'a bɛ douane ɲɛmaaba ko fɔ ani office national des produits pétroliers ONAP o ɲɛmaaba chambre de commerce et d'industrie du Mali o ɲɛmaaba ninnu bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ away ka dɔ nin kɛnɛ in kɔnɔna na ka se ka nisɔndiya jira min bɛ se ka to maliyɛndenw anw bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ cogo min dɔgɔko in ye tako 2 ye dɔ bɛ di énergie ma dɔ bɛ di fasodenw ma min bɛ se k'a to courant yɛrɛ kana mange courant tigɛtigɛliba in fana away ka dɔ taji ko in dɔ fana bɛ a la o kumana bisa min bɛ se k'a to lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogo min na taji nin y'a nako fɔlɔ ye dɔwɛrɛw bɛ kɔ minnu bɛ nalen yalasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min Youssou Camara l'indépendant nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔlen dɔgɔ i bonya b'a la bonya a diyara n ye nɔgɔ taji ko in na an ka gouvernement ne ni away ka dɔ station tigi dɔw ye baro kɛ o kɛra kunun o ko an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko n terikɛ ko Mali gouvernement k'u b'u sen la dɛ kosɛbɛ a ko ale kɔni ma dɔwɛrɛ fɔ mais taji ko la olu de b'a domaine na olu b'a dɔn ko Mali gouvernement b'a sen la k'a bɛ baara la a k'u b'u sen la dɛ a ko fo n'i ma se ka na ni gasoil ye n'o tɛ gasoil k'a bɛ don fu dédouanement yɛrɛ wari bɛɛ ko Mali gouvernement k'a y'a bɛɛ to yen a bɛɛ ne ko k'a bɛɛ to yen ayi ko e ka na ni gasoil ye dɔrɔn a banna ne ko cogo di ko gasoil ni kun b'a dédouaner k'i bɛ miliyɔn ni miliyɔnw de sara a dédouanement na mais bi gasoil citerne k'i n'a bɛ don ko 600 a ko donc ko problème in tɛ Mali gouvernement ye koyi ko olu commerçants yɛrɛ bɛ taa taji ta yɔrɔ min o yɔrɔ de la ko taji litiri bɛ gasoil bɛ feere 160 ani dɔrɔmɛ 2 ni ma fili 160 ani dɔrɔmɛ 2 kosɛbɛ k'a bɛ feere o de la 810 francs bon ko n'olu ko k'u bɛ taa ta ye ka na feere o sɔngɔ kelen na yan a k'a kuma bɛ gɛlɛya dɛ a tɛ se ka kɛ donc dédouanement bɛ bi en même temps gouvernement kan ka exonération wɛrɛ kɛ donc ça veut dire que ni e ye gasoil litiri kelen san gouvernement ko k'a feere 150 ani 2 ni e y'a san 150 ni 2 dɔrɔmɛ 10 min bɛ to a sanfɛ fo gouvernement ka obligé k'o de fana ta e ye tuguni donc chaque jour ni ye litiri 20 san gouvernement bɛ tan sigiyɔrɔma 20 ta ye malgré que disons dédouanement bina pewu a ko se tɛ gouvernement ye bi dɛ ayi a tɛ a se tɛ an bɛ dugawu kɛ kosɛbɛ ala ka an ni sababa bɛɛ ko le litre de gasoil 2 euros 10 centimes o kɔni 2 euros kɔni o ye fo 200 ni dɔɔnin ye kosɛbɛ awɔ o tɛ de 2 euros euro kelen tɛ 600 o 600 200 ni 60 30 ɲɔgɔn na bon an fɛ yan kɔni de toutes les façons an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn a ye diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛyara wa ɲɛma gouvernement ye wulikajɔ caman de kɛ walasa taji ko in na malidenw bɛ se ka lafiya cogo min na donc an k'o fana ɲɛfɔ a kunnafoni tɛ di a kɔrɔ tɛ k'i ye gouvernement kanda minɛ abada yalima i bɛ gouvernement kanda daga sanfɛ abada a kɔrɔ t'o ye koyi ayi a kɔrɔ de ye an ka ɲɔgɔn lafaamuya ko dɔ de kun bɔlen don n ye fantan ni naani bɛɛ fɛ min bɛ gɛlɛya ko fɔ n dɔgɔ ni gɛlɛya nana an ka kunbɛ cogo don a la dɛ a banna walahi suma walahi hali ni maa minnu bɛ yen minnu bɛ ka don an n'a hakiliw cɛ n'u donna an n'a hakiliw cɛ ni nin fanga taara ka na n'u ye bilahi taala o tɛ se ka bɔ nin o tɛ se diɲɛ fantan naani bɛɛ don taji ko in ka gɛlɛn dɛ diɲɛ yɛrɛ de gɛlɛyara o de y'a to ne yɛrɛ natɔ tun bɛ ka jɔrɔ o parce que o don na ne y'a poussé ka na gasoil ma sɔrɔ a ti sɔrɔ la a y'a ko litiri miliyɔn 4 ni fɛn minnu nana lala dɔɔni bɛ sɔrɔ station na ka dɔɔni kan kun sisan an ɲɛ dɔnnen do koyi bon ni mobili ye baara yɔrɔ so i ka na baara yɔrɔ tila i ka taa gare ni nɛgɛso b'i bolo ni moto b'i bolo o ta i k'i sɛlɛ n'a ye k'i mago ɲɛ i ka taa jɔ a banna c'était walas ala k'an di sababa bɛɛ ami Gawusu Keyita a lajɛ i ka fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ yan n'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛ bɛ laada de la sa o gasoil litiri ko $6
Amérique. Voilà. Bon, parce que olu ka litre fana ka girina ta yi doni à peu près olu ka litre be ta 2 litres là quoi olu ka litre ni ku ba ka nga litre ça va dans les 2 litres donc o be ba yira ka fo o c'est olu fait gasoil litre be ta 1500 fa be fenwere a be to là quoi voilà adama tanjambi fo ki wali nyumando ambe kanu ba ndeme ba be fo ka be wali nyumando nura fm awai ka do keneka o kuma be Boubacar Traoré yani nga kuma dima mbe ni shele jona o kuma bi soro ka do shela no fe sabu wati ale be kata fana bita no fe minya awai kado David Keita amba leka fasiri ambota Mali Sadio kuma kembe ode kono mani ye mani me shi de malab golike ndogo na fulumugo ka shele ka shuru ka kikun yere fo ka damateme ndogo kado ka fi bo ye yoro kelen pemina o ye ba Mali bay o de strategie la minya awai kado ni sigiledu ni dizo ni joledu isigi ni sigiledu ida ni daledu ni nyeutugu nedu ikulo mene ikulo tugu no lu betuguledu ni paracetamol bolo yalma o kado doli paran o dokunu iki sigi note ibariya min bena di mandogo e jole e bi shele yerma maka hali mata fiye kashele enrichissement illicite o mayne jamana wari yalma wari cejugu abora yoro ala de adombaye e koni o bi e ko bi yala no e bi golu wuli ndai ka ki bafo ki wartigi bay ka soro hadama de nga fe bi kun ndogo min ministre koro do ba Mali bay ngondana ministre koro ancien ministre du Mali plus de 80 villas villa mbe babulo amea c'est que comment potentiel enrichissement illicite plus de 80 villas pour une ancienne ministre du Mali Mali ministre koro mukuma wila min b'a bolo Youssou villa a bɛ wila 80 bɔ la hawla ne bɛ ka villa bula ne m'a fɔ dɛ fasiru de b'a fɔ an fana b'a la yɛlɛma di ayiwa a bɛ yɛlɛma di ministre kɔrɔ muso villa 80 ala a ko nin ko in kɔni ye kabako dan ye dabali banko don a ko min ya awai ka dɔ anw ka jamana kadiri kɔrɔ dɔw bɛ fɛn min b'u bolo n'o y'u ka patrimoine privé u yɛrɛ ta a dɔ la waati dɔ bɛ yen n'i y'a kuma mɛn n dɔgɔ i jɔlen awai ka dɔ pali koronigi b'i fa yalima min ya awai ka dɔ i bɛ taa Dubaï ka sɔrɔ i seko tɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ i bɛ taa Dubaï ka sɔrɔ i seko tɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in ye fɛn min ye awai ka dɔ c'est incroyable mais vrai siga t'a la koyi a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin kɔni ye ka nafolo mugu k'a cɛ k'a suuri yɛrɛ kun min ya awai ka dɔ a bɛɛ kɛ cogo min maa si tɛ a dɔn a ko nin ko in ye min ye anw ka ministre kɔrɔ dɔ ministre de la République du Mali a ko i k'a dɔn k'a fɔ so min b'a bolo villa 80 a ko olu kɔni tɛna tɔgɔ fɔ n ko de ye problème ye o de gɛlɛya de a ko olu tɛna tɔgɔ fɔ nka min ye awai k'a dɔn poste belebelew caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ k'a y'olu sɔrɔ a ye awai k'a dɔn o postew kɛ a ko nka min ye nin ko bɛɛ lajɛlen min bɛ maa kamana guwa min ye villa 80 o ye kelen k'o sɔrɔ k'o don i kaman kɔrɔ fɛn min bɛ maa kamana guwa a ko nin muso in ka sɔrɔ min b'a la n dɔgɔ i jɔlen n'i y'a mɛn waati dɔ i bɛ taa habu ka segin a ko min ye nin ko in ye awai k'a dɔn nin ye kabako ko dan ye ko cogo di maa kelen villa 80 e bɛ se k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ maa dɔw bɛ awai k'a dɔn an bɛ don min na ko bi dugukolo dama u b'o ɲinina o dɛsɛlen bɛ ka a sɔrɔ nafolo in a sɔrɔla sɔrɔ cogo cɛjugu la wa a y'a sɔrɔ cogo cogo ala de awai k'a dɔn a dɔnba ye nka olu kɔni t'a dɔn a sɔrɔla cogo min nka min kɔni bɛ yen min bɛ maa kamana guwan i k'a dɔn k'a fɔ o de ye nafolo in villa 80 o ka sɔrɔ ka jɔ yɔrɔnin kelen nin cogo in na a bɛ maa kamana guwan a ko nin villa 80 n'o y'a sɔrɔ a y'a nafolo hɛnɛmu k'a bɔ jamana kɛsu kɔnɔ a ko nin villa 80 bɛ se ka ekɔliso joli jɔ ka di awai k'a dɔn fantanw ma nin villa 80 bɛ se ka kɛnɛyaso awai k'a dɔn joli jɔ k'a di awai k'a dɔn banabaatɔw ma a ko a m'a kɛ cogo cogo ni muso in ka nin awai k'a dɔn wulikajɔ min filɛ nin ye villa 80 enrichissement illicite a k'i k'a dɔn k'a fɔ don n'a nataw la olu bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ fasodenw ye nin ko in na yalisa faamuyali ka se ka sɔrɔ a la anw ta ye yɛlɛmali ye David Keita a ka fatiri don Mali Sadio nin bɛɛ y'a ye min bɛ Mali kɔnɔ an ka bɔ a dɔw kalama cɛw ɲɛma i tɛ te min kan awɔ cɛw a ko kɔni All Star Davido a ko ça c'est d'habitude a ko ni villa 80 kɔni fana ka ca maa kelen villa 80 dɔw bɛ ka kunsɔri yɔrɔnin nin ka kɛɲɛ an tɛ a ɲini a ka kelen d'a ma nin ka villa to yen n dɔgɔ mɔgɔ b'a dɔn n'a y'a d'a ma fana a bɛ se ka k'an garisɛgɛ don koyi mɔgɔ tɛ ko cogo dɔn dɛ e b'a dɔn wa ne kɔni t'a dɔn e b'a deli cogo di ayi bon
e bongo to la koyi a ministre ko rambe ni villa bi shegi ngulu kelen da ma ala yere ka ala kama mais ni mineli ko da minena amenyinia yere ka kuma tedi ibeta de i ka villa ta anya fara bismillah tani ta an ba ala mineta bismillah ngata awo ene pona ne be mbolo do mbe boni aleye albia mayra kanu bola ku sogole men nuro fm ni la bi kononto ani nani tomi murumuru duru la seli amoke ka bo jela ko di ko mani wuradala kosobe ne ga juru sira 76 33 43 03 nyama muye independent neba ale samaka gerena munye obe akumara ako angata buguni ko mumbe buguni nanga mako jeratu ko jeratu ni ya jitimna kalaje ale rabe murila o koni o kerefe nyama kaba ko yira ko ngona de nin ko bay ngona lay ko munye bama bele saba olu su koni ko ayira nin ko koni o kona la ko nunu bala dile kantikele ngabu ukumba koni ko odala bama e kufa awo katani kungulo ya kungulo kon tala de subhanallah alu ba oni kungulo nana bama kon de kungulo nana sa ma tukuti ayi ngal kala be flia nyama ko mu ye ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable no ko fura abe modubo kone ko abo okofo mu ye conseil des ministres là-bas mun kera aye kuna foni boka bi mu ye ministre ko nu ukloka ayira ka fo ko mu nye buguni kona la dugu mun be nanga mako morola yera kerefla la ko belebele mun be nanga mako jiratu ko seka sekolu ko ni ayira ka fo ko ni ko kufole ko bama belebele banani ko oshu ko oyira ni ko kufole ko ni kono hebwe fatike baka fola esaraka jugudu bati esaraka eninga cha aka bama kay kuturu kaye kungulo yere may kungulo kaye kuturu mayo bi fomu ya sake sabu kuturu yere fana est-ce que do abi manger bismillah ngata kosobe fatike baka fola akoni ye communiquer njatemina kalaje kabi wati ni munna gouverneur de munno obe buguni konna la no de journal keba sangare journal keba sangare alere ko munye communiquer ko binte chari ayre wuli ka joni ko obla senga abiseka ta ko yinka ajatemina to muna o stratégie la ko munye journal de keba sangare no de be buguni gouverneur de kufo nyama ayre yaye ka fo ko ni bama ko fole nun ko ni nyama sigata la ko ubela jelen ko nun ko ufale nun ni ko bayin konna la no de be jiratu ko o kufo ni ya ajatemina kalaje ma tema ko mbiki ifela ta fo ni bama nunu nyama usa ya to ko ni ko ola amu ye sika ko obaro be sina so ko mu ministry ale comité bilebele nunku obla senga fe mu ngara so be kan ni bama nunu ko nunku ufata njila nyama afen ko abisika nyedo to muna gani ya tumna kalaje ma tema ko mbiki ika feta ko nunku ufo ya ira ka fo ko ni ya ni bama nunu sara ko mu nye carrière bilebele ba mu be carrière bilebele ma mu be ni watina mu ye buguni era marala aka ja fo ka tabla jeratu ko da la ne ma ko o carrière ko o jimu no obejigi ko jim ko ni ko jisanu mante o carrière jim na bejigi ko jisanu mante ko modo ya ira kafo ko carrière ji ne kele sababu ye ninga bama nunu ningu ningena ko ukaraba o me kungolo ko ni be yo la sawo ko ni kera kungolo bi o be carrière ji manu fa kungolo bi tali ay basra utani kungolo feke bismillah ni ma muye o yoroni be ministre ko ni salia ka ta te chari ko muye o carrière ko foli am domna ko bi ka fo ko jiga suruti ayoro na ka jigi muye jaturu ko nawa ni ma ko obana pew seka seka lu ko ni besena dona na tola fem ngara sobe ka ni bamanani ni ka ufaga ngolo tula munye jaratu ko nala ni ma anya be seka don to muna na foni flani anya sama ka bo independent akona la mari ma ga nyama ibunya obala radio e nura fm bi kono doni nani tomi murmuru duru ni ko bana ibse ka wele mu akera whatsapp ya akera wele normal 76 33 43 03 ndo ka fulin tani la se kanubani de meba bema minya awai kado ibrahima anga fulin biye itungara ka fulin tani la se min be talike jibril ko aturi abada ma turi anga fulin biye ndo bugu jara ka le ka fasiri ke ka awai kado bitain kunje kaba ko fa dunya fa faranga ba ndo minya awai kado ningera sugubala ko awai kado fato do ale ni mécanicien do o kam manga alaba mécanicien ale nyeto muna mbe fato ni mécanicien si jama nyengali kan nyengali ngai ngosobe
ndogo ɲininkali in kɛ kun ti dɔwɛrɛ jaabi ka sɔrɔ a la wa n b'i jaabi a ko sibiri don kalo tile 16 tɛmɛnen min ye Mahamadu Kulubali san 48 kabaleni in bangena Kati maa min den don o ye Salimu ye ale ni Fanta awai ka dɔ Kamisogo mécanicien don a yɛrɛ dagayɔrɔ bɛnbɛn Samɛ ma commune 3 du district de Bamako a ko nin jɛ in ani awai ka dɔ kun wasitɔ dɔ limanaw k'a faamuya n'a ka di dakuru ɲɛ kelen na an b'a fɔ ko fatɔ ani awai ka dɔ fatɔkɛ a na kɛ awai ka dɔ olu kɔni u karila ɲɔgɔn na karili ɲɔgɔn na a laban fatɔkɛ de filɛ ka ndulakuru dɔ ɲini ka awai ka dɔ a kɛ ka kameleni kunkolo sɔsɔ a sɔsɔli a laban taara kunjɛ yɔrɔ min o ye Gabriel Touré nka yan'u ka se Gabriel Touré la min ye ndɔma n'o bɛ Mahamadu Kulubali kofɔ ale ye diɲɛ to a ko awai ka dɔ bɛɛ n'i sata don ka ja sebali tɛ nin bi kɛ Mahamadu Kulubali ale ka awai ka dɔ don laban ye a ko nin don i n'a fɔ kunnafonidilaw y'a fɔ cogo min olu y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ min ye nin fatɔkɛ in a sira awai ka dɔ Mahamadu o ka kiosque o da la a ka butigi da la a sira yen de awai ka dɔ Mahamadu Kulubali o suguba kɔnɔna na o ka butigi da la a sira awai ka dɔ o ka butigi da la waati min tile kɔrɔ t'a la min ye Mahamadu ye a nana k'a bɛna butigi da yɛlɛ a nana sɔrɔ fatɔkɛ awai ka dɔ nin sibiri don kalo tile 16 o sɛlɛlen bɛ a ka butigi da la a ye awai ka dɔ fatɔkɛ in a y'a gɛn a gɛnni fatɔkɛ kɔni ma sɔn ka taa o de siratigɛ la min ye Mahamadu ye a filɛ nin ye ka wuli ka jɔ kɛ ka bere dɔ ta ka fatɔkɛ badɛbɛ walo fatɔkɛ kɔni bolila burugusu ni ka taa fatɔkɛ taalen maaw hakili la k'a fɔ ko fatɔ don ko nin y'a taalen ko a ɲinɛna a kɛra i b'a fɔ ko ni i sera wara den ma k'a jɔlen to nɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye fatɔkɛ kɔni a taar'i labɛn de k'i ŋɔlɔntɔ k'i sɛlɛ faritigɛbaa y'a jira k'a fɔ min ye fatɔkɛ ye a ye ntolakuru dɔ ta ka n'i sigi sa a bɛ Mahamadu in a b'o bɛlɛ Mahamadu kɔni hakilila tigɛlen don ale kɔni bolo fatɔkɛ gɛnna a taara tuma a tɛna se ale ma ndolankuru y'a fatɔkɛ y'o ta ni ka n'i sigi ka Mahamadu bɛlɛ waati min na Mahamadu bugun bɛ moto dɔ b'a la awai ka dɔn a bɛ ka fɛɛrɛ ani dabaliw ɲini o waati kelen de la fatɔkɛ kɔni poyira ka bɔ Mahamadu ni sanjɛ maa t'a dɔn a bɔra yɔrɔ yɔrɔ a filɛ ka ndula in da awai ka dɔn ni k'o kɛ ka Mahamadu kunkolo cɔcɔw a y'o gosi waati min Mahamadu sɛlɛla duguma a sɛlɛlen yanni maaw ka girin ka na min ye fatɔkɛ ye filanan awai ka dɔn a y'o sɔrɔ ka Mahamadu sɔsɔ Mahamadu kɔni a filɛ k'i sɛlɛ duguma joli bɛ sɔrɔ cogo min joli bɛ sɔrɔ ten maaw kamana gannen don Mahamadu ka ko la waati min fatɔkɛ kɔni cɔnjɔlɔ ale taara kɔsɔkɔsɔ nɔgɔ min ye awai ka dɔn Mahamadu ye u filɛ k'a ta garagara la o nɔgɔn bɛɛ la k'u bɛ hôpital Gabriel Touré u b'a sɛgɛrɛ ni Mahamadu ye nɔgɔ yanni Mahamadu ka se Gabriel Touré la ala y'a ka kɛta kɛ min ye awai ka dɔn Mahamadu Kulubali a ye diɲɛ to a ɲɛ i ye diɲɛ kɛ cogo ye diɲɛ bɛ taa dɛ wallahi diɲɛ Mahamadu bangera yɔrɔ min fatɔkɛ t'a dɔn fatɔkɛ bangera yɔrɔ min Mahamadu t'a dɔn nka o filɛ dɛ fatɔkɛ kɛra a sata hali ni kun y'a fɔ Mahamadu ye ko nin fatɔkɛ in kun b'a fa a ti d'a la kosɛbɛ a ti d'a la dɛ nka kelen filɛ dɛ fatirikɛba ko a ko Mahamadu Kulubali awai ka dɔn a filɛ nin cogo in na ni ka bɔnɛ a nin na dɔgɔ min ye awai ka dɔn Mahamadu yɛrɛ ka sokoɲɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ntɛnɛn don kalo tile 18 tɛmɛnen awai ka dɔn u yɛrɛ ka so n bɛ segin a kan Mahamadu Kulubali san 48 a bangena Kati fa ye awai ka dɔn Salimu Kulubali ba o ye Fanta Kamisogo an bɛ dugawu kɛ Mahamadu Kulubali ala k'a dayɔrɔ nɛɛma ala k'a fara silamɛsuw kan ɲama jɛnatigɛ bɛ taa dɛ Mahamadu kɔni ye diɲɛ to sa n bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na ni ma waati y'a sɛbɛkɔrɔ sira waati sera siga t'a la waati nani jɔ dɔgɔni ala sɔnna ma min ye awai ka dɔn an bɛ foli tanu lase kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma lamɛnjɛrɛjɛkulu k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ waliɲuman dɔn k'a f'u ye k'u ni ce u ka awai ka dɔn lamɛnni na k'a jirula k'a fɔ bi ye juma ye ala sɔnna ma sini o ye sibiri ye jamukan min bɛ yen ni an ko a ma ko tunkaranke n'an famana k'a kɛ wa ni ala sɔnna ma min ye tunkaranke sibiri don sini 18h 20h ni ala ka jɛ ye an bɛna ka na ɲɛnamaya o bɛ kɛ awai ka dɔn a kɛnɛ seginnen ye o tuma an bɛ limanaw bɛɛ fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn k'a f'u ye sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tunkaranke kɛnɛ kan fɛn fɛn y'an lamɛn an ka foli tanu bɛ ka ɲɛsin a bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye Mɛnda Gasama an b'a fo ka waliɲuman dɔn Isa Kulubali Amadu Banu an bɛ foli lase nin bɛɛ lajɛlen ma Nura FM sanfɛ k'a yira limanaw na k'a fɔ min ye awai ka dɔn kumaso k'a kɔlɔsi Yakuba Gindo n'a ka jama an b'u fo ka Ina Arama k'a fo ka waliɲuman dɔn kibaruya duman min bɛ yen o de ye awai ka dɔn anw yɛrɛ ka ba jɛnɛ min ye awai ka dɔn Jɛnɛba Danbele dɔgɔ min ye Moribabugu ye Nura FM baarakɛla don ala barikala a ye an sɔn den musoman an bɛ dugawu kɛ ala k'a balo k'a faama mɔ k'a ba mɔ sija ani kɛnɛya ala k'o kalifa an n'an den bɛɛ la nin fana ye fɛn ye fɛn min di Mali maa la sabu arajo baarakɛla a cɛma fara muso
musumaka alhamdulillah muso ɲuman kɔni ani den sɔrɔ kɔni o y'an taala ye Couloir lafiyara sisan o an ka couloir a lafiyara sisan koyi awɔ siga t'a la Musa Keyita a bɛ min ayiwa d'accord an bɛ Musa Keyita fo kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn Jibril Jibril awɔ Jibril Touré Jibril a fa ye ko wisa bi kɔni tɛ o kɔni an ma fɛn yɛrɛ sɔrɔ bi an dɔgɔ kuma na sa an ka fɔ ba jɛnɛ ye ko ala ka sija ni kɛnɛ di den ma ni kɔni wari t'an bolo fɛn kelen min kɔni na ko ɲuman sɔrɔ ni den y'a fɔ arajo baarakɛla ala ka nɔgɔya kɛ koyi a ka haramuya a bɛ kɛ cogo di ala de ye nɔgɔyaba ye nɔgɔ kuma na sa nɛgɛw bɛ awa i ka dɔn Gawusu bolo Gawusu Keyita min awa i ka dɔn l'homme fort an ka foli b'i ye ko ne ko k'a Keyita Umaru Jamutɛnɛ an b'i fo ka foli lase Musa Keyita ma Musa Keyita an kɔni ma nin faamu ye foyi tɛ yen an ka foli b'i ye Sadu fo fana an ka foli b'i ye o kumana fan dɔ fɛ n'an y'i fɔ an bɛ foli lase n'i ka tikitɔku maa bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ ni cɛsiri Boubacar Traoré BT e kun bɛ yan Facebook kun bɛ awa i ka dɔn kamalen biyɛnkɛnɛ bolo Burama Traoré Mamu Kamara mɔden nin waati in na a yɛrɛ bɛ motonin in sanfɛ pɛlɛpɛlɛnin f'a bɛ to k'i kɔfilɛ ni sen mankan tɛ ka bɔ a nɔfɛ an b'a fɔ ka waliman dɔn ne tɔgɔ ye Mahamadu Mayiga Gafujɛman ka Madu Mayimunatu Den ni ala sɔnna sini sibiri don 18h 20h an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Tunkaranke kɛnɛ kan en direct sur la page Facebook an ka bɔlɔlɔ fan bɛɛ sanfɛ ani Nura FM yɛrɛ sanfɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu a k'an bɛn inshallah